ni y'i fɛn ye min bɛ dugukolo jukɔrɔ mugu pɛrɛntaw sinsin k'a lɔn. A dilanbaga o tɔgɔ ko Yasser Banbara. A si bi san 26 la, a yɛrɛ m'o kalan kɛ nka a y'a dɔgɔ don. Voilà, on a un robot détecteur de mine. Voilà, le détecteur ni y'i fɛn ye min bɛ dugukolo jukɔrɔ mugu pɛrɛntaw bange. A bange fɛn o lo ye ɲɛfɛ ten. N'a bɛ boli a bɛ to ka dugumakolo gosi ka to ka o mugu pɛrɛnta ninnu yɔrɔ ɲini. A bɛ taama ni telecommande de ye a ɲa min na ten. N'a bɛ taama a bɛ to ka mugu pɛrɛnta ninnu yɔrɔ ɲini. N'a y'i dɔ yɔrɔ ye a bɛ lɔ. Il détecte la mine avant que les roues avec ses roues avant de soient sur la mine. A ye baara min kɛ ten a nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma. A ma kɛ sɔrɔdasiw dɔrɔn ka baarakɛnan ye. Hali chauffeur bɛ se ka baara kɛ ni robot nin ye. N'o bɛ convoi o b'a bila ɲɛfɛ a bɛ to ka dugukolo jukɔrɔ mugu pɛrɛnta ninnu yɔrɔ ɲini. N'a ye min ye a b'a taamaseereyaw ye. Bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ni nin fɛn nin ye. Manajalan o le kɛra ka nin dilan. Ni dɛmɛ sɔrɔla a b'a kɛ nɛgɛ ye k'a lagbiliya. Ils sont en plastique, on va dire. Donc maintenant, a bɛ yɔrɔ min na sisan a kɛra ni mana lo ye nka a laban na an bɛna kɛ ni a si ye. O ra hali ni dugukolo jukɔrɔ mugu ninnu pɛrɛnna a kana se ka baasi se o robot nin ma. O dɛmɛ nin fana a tɛ se ka sɔrɔ fo faamaw ko o bolo don a fɛ. A dun ko ale yalala o bɛɛ dara ka dɛsɛ fɔlɔ. N gɛrɛla faamaw ra minisiriso min bi an ka jamana lakanda ko kunna ale min bɛ ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen kunna nka hali bi kisɛ b'a bɔ jaba ra o si fɛ fɔlɔ. Ni dugukolo jukɔrɔ mugu pɛrɛn sinsinna nin a diyara bɛɛ ye. Chauffeur olu y'a fɔlɔ ye barisa olu de bɛ boli sirawelenw kan. Aw y'a laɲini k'a sɔrɔdasiw ka hakilinata sɔrɔ nin fɛn dilanni kura nin kan nka an ma kumaɲɔgɔnya sɔrɔ n'o ye. Halidu Wederawogo seginnin ka bɔ Wagadugu VOA Banbara tɔgɔ ra.